Nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi, tiɲɛ wulila f'Ala Ala ka ka tiɲɛ dɛmɛ. E tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo, tiɲɛ wulila. Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Ala tanu ka Ala barikada ka sali cidenw la sɔn hɛrɛma kan, n'o ye Alakiraba ye, kisi ani nɛɛma bɛ a kan, a n'a somɔgɔw bɛɛ lajɛlen ani maa o maa de y'u tugu ɲɔgɔnya fo ka taa jɔdenw se. Ala ka ni aw bɛɛ ye o jamakulu sanuma in fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ bi nin ye an ye don ɲuman na ka bɛn mɛkalo ale tile 29 ma, san 2026. An b'a dɔn k'a fɔ an fana karamɔgɔ a Seyidi Serifu Usumani Madani Hayidara, duwawu kɛ ani duwawu kalan, o y'a tagalan ye tuma o tuma, waati o waati. O hukumu kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen b'a dɔn cogo min na, saliba tile sabanan laadala nin duwawu kalan in, a kun bɛ kɛ Tamani de ka kɛ ni waati cogoya. Ala sɔnna a ma, ɲina a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra Mazari Serifila la don ɲuman na. A kɛnɛ kan, Ala kosuma caman de kɛra ka Ala deli hɛrɛ la, ka Ala deli balawu ɲɔni na, ani ka Ala deli si ni kɛnɛya, Ala k'o di cɛkɔrɔba ɲuman in ma, a n'a ka denbaya bɛɛ, ka tila ka dugawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka jamana ma. An bɛ gɛlɛya min kɔnɔ, Ala bɛ se k'a bɔ a kɔnɔ cogo min na. Fitina ni ayiwa tiɲɛni minnu bɛ sen na, Ala ka se k'a bɛɛ lajɛlen wuli. O hukumu kɔnɔ, Ala sɔnna a ma, a kalanbagaw y'a kalan ni kɔnɔnjɛlenya ani Ala ɲɛsiranya ye, n'o ye Jamiyatul Ansardin a karamɔgɔlakaw ye. Kalanw bɛɛ bannen tumana min na, duwawu sɔrɔla ka kalan min sɔrɔla la, ni aw an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. Ala, an kan bɛ de ma, e min ma fɛn bange, fɛn bɛ Ala min bange, fɛn foyi ma bɔ fɛn ɲɔgɔnya e Ala min ya i ka danfɛnw na. An tigi Ala, i ka fara anw kan. Ala, i k'i ka ɲangata jigin an kan. Ala, i k'an dɛmɛ an jugu bangenenw kan ani jugu dogolenw kan. An tigi Ala, an b'i deli n'i tɔgɔ lahɔrɔma ye, o tɔgɔ min ka bon. Ala, an b'i deli ni ɲɛda nɔɔrɔ lahɔrɔma ye, o min fɔnsereya nɔɔrɔ ye. A tigi Ala, an b'i deli i ka larosiba kama ani i ka kurusili, i ka kurusi, o ye tali kɛ i ka masaya bonyaw la ani i ka kalanyaw la ani i ka cɛɲɛw la ani i ka sew la, olu min ye karabali kɛ, ani i ka fangaw la. An tigi Ala, an b'i deli i ka i tɔgɔ lahɔrɔma kama. E Ala, o tɔgɔ min lasago ni danfɛn foyi ma yenge o tɔgɔ in kan kabini i ka danfɛnw na. An tigi Ala, an b'i deli i ka k'i ka gindo gindo kama. E Ala ye minnu bila su la, n'a ye dibi don, n'i y'a bila tilefila la, n'a ye yeelen bɔ, n'i y'a bila kabakolo la, n'a kɔrɔtala, n'i y'a bila dugumakolo la, n'a sabatila, n'i y'a bila kulubaw la, n'olu jɔra, n'i y'a bila babaw la ani kɔɲɔ fitininw na, n'a ji bolila, n'i y'a bila kɔɲɔw la, n'a ji poyila, n'i y'a bila kabanɔgɔ la, n'a ye sanji suuru. An tigi Ala, i ka suuruli kɛ an kan i ka kanda sanji la. Ala, i ka dayɛlɛli kɛ anw ye i ka hinɛ bondaw la. Ala, i k'o kɛ hinɛ ye, o min bɛ anw wasa ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen ma min tɛ e Ala ye. Ala, an kan bɛ e de ma, e min ye hinɛba tigi ye, e min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. An tigi Ala, an b'i deli ni kirakan sɔli dafalen, o min bɛ anw lase e Ala jati ma, e Ala min ye kɔsɛmɛ masa ye. Ala, an kan bɛ e de ma, e min b'i ka jɔnw dɛmɛ. Ala, i k'an kisi an ka diɲɛnatigɛ ɲɛnamaya la ani lahara lahalaw la. Ala, an kan bɛ e de ma, e min ye masa ɲɛnama ye, e min jɔn bɛ n'i yɛrɛ ye, e min ye masa kɔrɔtalen ye, e min ye masaba ye, e min ye kisi masa ye. An tigi Ala, an b'i deli n'i tɔgɔ n'i ka fanga bɛɛ lajɛlen, i tɔgɔ ka bonya ye, o min ka bon. Ala, i ka ansaruw kisi, ka ansaru dɛmɛbaaw kisi ka bɔ jawuliko bɛɛ ma ani banajugu bɛɛ ma ani balawu ko bɛɛ ma. Ala, i ka ansaruw kisi, ka ansaru dɛmɛbaaw kisi ka bɔ tɔɔrɔtigi bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma. An tigi Ala, i ka suuruli kɛ anw kan kabini i ka kanda kɔɲɛw la ani i ka kanja bajiw la a n'a sanjiw la. Ala, i k'o kɛ garisɛgɛ ye, o min an b'an yɛrɛ dɛmɛ n'o garisɛgɛ min ye. Ala, i k'o kɛ nisɔndiya ye. Min bɛ to badabada. Ala, i k'o kɛ dɔnni ye an b'an yɛrɛ nafa ni dɔnni min ye, n'o bɛ anw lase e Ala jati ma. Ala, i kana an sɛmɛ nin sura in gindo kama i ka danfɛn foyi la. Ala, an kan bɛ e de ma, e min ye masa ɲɛnɛma ye, e min jɔn bɛ n'i yɛrɛ ye. Ala, i ka kɛli kɛ anw ye ka bɔ hami bɛɛ lajɛlen na bɔyɔrɔ la. Ala, i ka anw kɛ e Ala yɛrɛ sago ye. Ala, i kana an sɛmɛ fa la, Ala, i kana an sɛmɛ den na. Ala, i ka yengili kɛ anw kunna i ka bonya darapo la ani i ka kɔrɔta darapo la. Ala, an b'a ɲini i fɛ, i k'an juguw kɛlɛ, e min ye jabaruw masa ye. Ala, i k'u ka nafolo tiɲɛ. Ala, an kan bɛ e de ma, ni dafɛn foyi tɛ se e Ala ka tajuru sara kɔrɔ. A bɛ e Ala ka kumakan na k'e de ye masaba ye i ka ɲangata la, e de ye tajuru sara masa ye. Ala, i ka jugu dusukunw fɔ ɲɔgɔn kɔ. An tigi Ala, an b'i deli n'i tɔgɔ ye ma ɲɛdaw sulila, o tɔgɔ min ye mankanw dara, o tɔgɔ min ye i ka sɔli an kuntigi Muhamadu kan. Ala, i k'o kɛ sɔli ye n'o b'an ka siri juruw foni ni k'an ka hami gɛlɛnw wuli, k'an ka degun gɛlɛnw wuli. Ala, i k'o ɲɔgɔnna kɛ kira somɔgɔw kan a n'a ka sahaba ɲumanw kan. Ala, i ka kisi kɛ kira kan a n'a somɔgɔw kan. Ala, i k'o kɛ kisi ye n'o bɛ anw yɛrɛ kisi ka bɔ banajugu bɛɛ ma ani tɔɔrɔko bɛɛ lajɛlen ma. Ala, i k'o kɛ an karamɔgɔ Hayidara a n'a ka denbaya, u ka kɔnɔnajɛya kama, i ka hamiw bɛɛ nɔgɔya. Ala, i ka karamɔgɔ n'a ka denbaya kisi. Ala, i k'an yɛrɛ kisi, k'an ka jamana kisi. Subahana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Nin sanga in de la, an fa n'an karamɔgɔ ni an ɲɛ jɔyɔrɔ, a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara, sera kɛnɛ kɔnɔna na. O kɛra nisɔndiya koba ye, i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya min na. Sigiyɔrɔw lasɔrɔlen tumana min na, Doyimana alimami, ale min kun ye dugutigi ka ciden ye kɛnɛ kɔnɔna na, ka taa se an ka tɔn ɲɛmɔgɔw ma, dakuruɲɛ fila min foliw kɛra, an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. An bɛ dugu min na bi, o ye don ɲuman ye Safo kafo fɛ. Alihamdulillah, dugutigi tɔgɔ la, dugudenw tɔgɔ la, kɔnsew tɔgɔ la, an bɛna kuma ka bonyamasegin kɛ an ka karamɔgɔkɛ ye, n'o ye Seyidi Usumani Madani Hayidara ye, ko a bisimila. A bɔra a ka so, a nana a ka so. Donc jamakulu min fana nana filɛ a nɔfɛ ye ka na seli kɛ yan, ka na kuranɛkalan kɛ yan, aa, dugawu camanba kɛra bi dɛ. Kuranɛ kalanna ka caya, dalalu kalanna ka caya. O bɛ kɛ kɛnɛ min kan, foyi tɛ foyi ye ni hɛrɛ tɛ, ni Ala t'o dilan. O sababu ye jɔn ye? Seyidi Usumani Madani Hayidara. An b'a fɔ ko aw bɔra ka so, aw nana ka so dugutigi tɔgɔ la, ko min ma aw natɔ sɔrɔ, o kana aw taatɔ sɔrɔ. Ko alihamdulilayi, nin diyara ale ye kosɛbɛ. Dugutigi, n'o ye Dɛsɛ Kulubali ye, o tɔgɔ la, ɔ alimamuw yɛrɛ tɔgɔ la tuguni, n'o ye ne Siyaka Jara ye, ne bɛ foli di Safo alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ka kuma Safo alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ka kuma Bamakɔ alimami bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la, ko Ala ka nin kɛ hɛrɛ ye an ma. Ala ka hɛrɛ caya an ka jamana kɔnɔ. Ala ka ɲɔgɔn caya an ka jamana kɔnɔ. Ala k'an ka jamana, Ala ka kolo suma. Ala k'an ka jamana bɛ dakun min na, Ala ka kolo suma. Ala ka basigi, Ala ka jisuma k'a la. Ala ni karamɔgɔ bonya kama, Ala ni Serifu Madani Madani bonya kama, hakɛto b'a kan. Sɔli ala rasul. An bɛ seliba hukumu kɔnɔna na. Jama minnu sera yan depuis, ni minnu nana seli kɛ an karamɔgɔ fɛ ani minnu nana dugawukalan in kunbɛn ka bɔ Mali kɔnɔna na ani Bamakɔ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, an bɛ foli kɛ aw bɛɛ lajɛlen ye. Fan bɛɛ fara an karamɔgɔ kanu de don. An b'a ɲini Ala fɛ, dugawukalan min bɛna kɛ yan, Ala ka a kɛ bɔda ye an ka jamana ye. An karamɔgɔ yɛrɛ, n'o ye Aseyiri Sedu Usumani Madani Hayidara ye, an bɛ dugawu k'a ye, sijan ni kɛnɛya, Ala k'o d'a ma. An dalen b'a la, jugu tɛ s'a la, sabula karamɔgɔ a ŋaniya ka ɲi, a ŋaniya b'a ni juguw de cɛ, a ŋaniya b'a ni mɔgɔw cɛ. Mɔgɔ o mɔgɔ ye nin juguya, i b'a ye ɲɛ la diɲɛ kɔnɔ yan yanni ka se lahara fɔlɔ. An ɲɛ b'o caman na. O la kɔni, an bɛ dugawu de k'a ye. Yarabi a kɛra an bolo ɲɛmɔgɔ ɲuman ye, Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye. Dugawu minnu bɛ kɛ yan, Ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ. Dabagatɔ minnu bɛ yan, Basitan ani Bamadani fo Tamani ani Sirifula, dabagatɔw bɛɛ ani mɔgɔ mɔgɔ ye an kɔn, Ala ka hinɛ na u kanubagaw la, an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye. Yarabi, Ala ka yen fisaya u ma ni yan ye. Ala ka dɔ fara u ka nɛɛmaw kan. Ala k'a kɛ olu kama, Ala k'an yɛrɛ ka hamiw dilan. Mɔgɔ mɔgɔ sen yɛrɛ se yan, an b'a ɲini Ala fɛ, hami fɛn fɛn bɛ min na, dɔgɔnin ni bangenen, diɲɛ ta, lahara ta, Ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan. Ala k'an ka laɲiniw sabati. Ala k'an ka jamana bɔ bolo la. Sɔli ala rasuli. An sigila hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la, Ala k'an bɛn sababa ma. N bɛ n ka foli fɔlɔ an karamɔgɔ n'a ka denbaya la, k'a ɲini Ala fɛ sijan ani kɛnɛya ani lafiya, Ala k'o d'u ma. Jugu tɛ baw la, Ala kana jugu se u la. U hami dogolen ni kɛnɛ kan ta, Ala de b'a dɔn. N y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. An bɛ kɛnɛ min kan yan nɔ bi, an bɛ an ka misiriba kɔnɔ, n'o ye an ka don ɲuman na misiriba ye, Ansar Serifila kɔnɔ yan nɔ bi, ka Ala fo, ka Ala barika da. Yarabi Alahu, an ye kuranɛ kalanba de kɛ nin kɔnɔ yan nɔ bi. Ala k'a minɛ, ka hinɛ se Bamadani ma, ka hinɛ se Aba ma, ani dabagatɔ fɛn fɛn bɛ la yan nɔ bi, Ala ka hinɛ se a bɛɛ lajɛlen ma, ani fɛn fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la, Ala ka hinɛ se u ma. An karamɔgɔ, a bɔra ka min kɛ nin seliba in na, a bɔra ka baara min kɛ yatimɛw la an ka misiri la yen nɔ bi, aa, a kɛra Ala ɲɛnɛ. Saga min dira, misi min dira, a kɛra Ala ɲɛnɛ. A baraji, Ala k'a mɛn k'a kɔnɔ. Yarabi Alahu, Ala k'a barika don a denw na, Ala k'a barika don a denw na. Ka Ala fo, ka Ala barika da. Karamɔgɔ ye min kɛ, Ala k'a kɛ kɛnɛ, Ala k'a kɛ si ye, Ala k'a kɛ lafiya ye. An nana ni kuranɛ kalanba min kɛ, mɔgɔ o mɔgɔ k'e sen sera kɛnɛ kan, yarabi, aw ɲuman na hɛrɛ la, Ala k'aw ɲuman segin hɛrɛ la. Aw ɲuman nana tɔgɔ min, Ala k'aw ɲuman. Dubabu minnu kɛra, Ala k'a minɛ bɛɛ lajɛlen. Wulada in na, an bɛ Ala fo, ka Ala barika da, ka Ala waleɲuman dɔn a ka kɛlen la, k'a daminɛ an karamɔgɔ Malamini Cɛmu ka na se Alifa Jalo ma. Kalanden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ, Burukina, Côte d'Ivoire, diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ, a kalandenw ka foli don. Karamɔgɔ Hayidara, ko dan t'i la. An ye leçon sɔrɔ i ka yɛlɛmabolo bɛɛ la, an ye leçon sɔrɔ i ka munumunu bɛɛ la, i y'an kalan kalancogo bɛɛ la, fɔ ni min banna kalan ma. Ala barika la, cɛkɔrɔba danbɛ Tamani Bamadani, Ala ka hinɛ na. Musokɔrɔba dara yan a san damadɔ ye ɲinan ye. Bamakɔ bɛ yen, i ma seli kɛ yen. Sebeninkɔrɔ bɛ yen, i ma seli kɛ yen. I ko de fo musokɔrɔba kɛrɛfɛ. Karamɔgɔ Hayidara, kalan don dɛ. Dɔ ba b'a bolo, hali a ma se k'a ka saga san, a se b'a ye. Dɔ ba b'a bolo, ala ka selifini a ma se k'a san. A ka nɔgɔ dɔ ma ka taa seli k'a ba kɔrɔ u ka dugu la, a ma se k'a kɛ, a t'a kɛ yɛrɛ. Nka e ta bɛ dugu jukɔrɔ ko fo ka na seli k'a kɔrɔ. Kalan da y'o ye. An b'i fo k'i barika da. Karamɔgɔ sɔrɔ, n'a kɛra jama ye, n'a kɛra hɛrɛ ye, anw y'a jama sɔrɔ, e don. An ma nimisa i nɔfɛ tugu la fiyewu. An wasara n'i ye diɲɛ jamana bɛɛ la, an wasara n'i ye Mali kɔnɔ. I y'an kɛ hɔrɔnya sigida bɛɛ la. E ka juru bɛ anw de la, anw t'an ka juru t'i la. I y'a da, i y'an da Ala ta fɔli la, k'an da pɔsi da la, bɔ ka di la. E de b'i ladege kuti k'i la. Hayidara, an b'i fo k'i barika da kalanden bɛɛ tɔgɔ la, kalanden minnu bɛ wajuli k'i ka sira kan. A kumana ni a sɛbɛnnikɛla bɛɛ ko k'i fo balabato la, k'i fo falabato la, k'i fo falaw ɲɛji cɛli la. Burajala ye dɔnkili dɔ da a mɛnna ko Hayidara, i bɛ taa mini? Ko n'i taara yɔrɔ dɔ, kalandenw b'i nɔfɛ. I taara yɔrɔ yɔrɔ, an b'i nɔfɛ. I taara Tamani, an taara. I taara Sebeninkɔrɔ, an taara. I nana don ɲuman na yan, an bɛ yan. Mɔgɔ caman mana sili kan, nka a fɔra ko an ka si, an bɛ si fo ka tile bɔ. Salamu aleykum warahmatulahi taala wa barakatu. Nin sanga in la, an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Cero Usman Madani Hayidara, ale bɛ sɔrɔ ka kuma ta don ɲuman na Mazar Serifila kɔnɔna na, ka bɛn salibakalo ale tile 13 ma, o min bɛnna mɛkalo ale tile 29 ma. A ye dakuruɲɛ fila min lase ne ni aw, an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين آمين وبعد سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته أيدرا Asilamɛw nin kɛnɛ in kan an bɛ fɔlɔ ka Ala fo kaka ka segin ka Ala fo tiɲɛ ka Ala barika da ka Ala waleɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan Muhamadu sallallahu taala alaihi wa sallam wasalim ka sɔli a sodunkɛ sanumanw kan a n'a ka sahaba ɲumanw nin kɛnɛ in kan ni nin waati in na naamu an ka kira ye min fɔ an ye dugawu minɛ kuma don dugawu jaabi waati don tiɲɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ o kuma in de la Ala ka soba kɔnɔ tiɲɛ Allahu akbar fɛn fɔlɔ min bɛ yen o ye ka aw fo Allahu akbar i laminɛ mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka baara la Allahu akbar o bɛ kɛ i bɛ taa mɔgɔ sɔrɔ a ka foro la a yɛrɛ de bɛ ka k'a siɲɛ a yɛrɛ ye nka i b'a fɔ ko a ni ce Allahu akbar o bɛ fɔ ansaru n b'a fɔ n bɛ segin a kan aw sara bɛ Ala bolo batigi bolo aw sara bɛ Ala bolo Allahu akbar nin ye baara de ye n y'a fɔ aw ye siɲɛ caman Ala ye an bila a la de ko an k'a kɛ tiɲɛ an bɛ ka k'a kɛ tiɲɛ Ala ni ce Ala y'a bolo don a la Allahu akbar o kɛra aw tɛ silamɛya waajulikɛlaw ye walima silamɛya bilasiralibaw o tɛ ansaruw ye Allahu akbar la Allahu akbar Ala nana ni aw ye kira ka diinɛ in ko a kana se ka bin k'aw balolen to Allahu akbar a kana bin ka aw balolen to Allahu akbar minnu bɛ silamɛya neni minnu bɛ silamɛya dɔgɔya minnu bɛ kira neni minnu bɛ kuranɛ neni mɔgɔ fila de don Allahu akbar a mɔgɔ fɔlɔ o ye tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a m'a faamu Allahu akbar yetaw ani kɛtaw ani mɛntaw o y'ale dɛsɛ tiɲɛ ka silamɛya faamu Allahu akbar o la ale bilala Ala n'a ka kira contre la ani silamɛya Allahu akbar o ye mɔgɔ fankelen mɔgɔw ye fankelen mɔgɔw minnu tɛ silamɛya fɛ ni Ala ye diɲɛ se k'u ye olu bɛ mɔgɔw sara n bɛ jɔ n'i ka fɛn bɛɛ ye nin fɔ Ala ma nin fɔ kira ma nin fɔ kuranɛ ma an b'i ta en charge i mago bɛ wari min na an b'a d'i ma Allahu akbar Hayidara o tɛ se ka segin a kɔ ayi parce que o ɲɛ b'a ka balo sira de la tiɲɛ nin fila de bɛ silamɛya contre la Allahu akbar mais naamu min o ti dɔn a jugu ye mais o ka jugu ka tɛmɛ nin fila bɛɛ kan Allahu akbar o ka jugu ka tɛmɛ nin fila bɛɛ kan wa Ala kira siranna olu de ɲɛ Allahu akbar kira y'a fɔ sallallahu alaihi wasallam a ko la akhsha ala al-islam min aduwwi Allahu akbar innama akhsha ala al-islam min adiyaihi Allahu akbar kira ko kisi nɛɛma b'a ma a ko tile kelen ni Muhamadu ma siran fiyewu ko Ala bɛna ni don dɔ ye ko se bɛ kɛ silamɛya la ni Muhamadu ma siga o la o tɛ kɛ ayi Allahu akbar aa nka n sirannen don dɛ n sɛbɛkɔrɔ sirannen don ni silamɛya juguw ma s'a la minnu ko an ye silamɛ ye kɛnɛ kan k'a sɔrɔ silamɛw tɛ ni Ala b'a dɔn ni Ala kira b'a dɔn silamɛw tɛ ko olu de bɛna silamɛya tiɲɛ Allahu akbar i I ɲɛ b'u la, jalamuguba b'u kun na, i ɲɛ b'u la, dulɔkiba b'u kan na, i ɲɛ b'u la, i bi, c'est à dire i yɛrɛ bolo maaba b'i ye cogo o cogo. An ka bi faamu na, an ka bi faamu na, n'o tɛ dulɔki ko tɛ silamɛya ye, jalamugu ko tɛ, yecogo tɛ. Silamɛya bɛ baara kɛ dusukun ni i ka kɛwale de la. Mais min ka bon anw bolo, i yecogo de. Ɔ, a bɛn'u ye yecogo la, an yɛrɛ b'a fɔ nin ye Ala ɲinw ye yecogo la, mais ka sɔrɔ jugu si tɛ Ala la diɲɛ kɔnɔ ka tɛmɛ u kan. N bɛ fɛ ka mun fɔ? Silamɛya lagosira, silamɛya nege bɔra. U nana muso dɔ ka makitaw jira n na, maliyɛn de don, maliyɛn de don, muso de don, malika don. A diminen don, a bɛ k'a fɔ ko Mali faamaw ka Mali misiri bɛɛ ci, ko kana dan o ma dɛ, ko ka silamɛya yɛrɛ de dabila Mali kɔnɔ yan, ko Mali ye hɛrɛ jumɛn sɔrɔ silamɛya la, ko k'a dabila ten. Ala ka yafa ma. Mais mɔgɔw bolo e nin ye kafiri yɛrɛ de. Non, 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 kɛta de y'a ka faamu dépassé, kɛta de tɛmɛn'a hakili kan. A ka kan k'a fɔ, a n'a fɔli ka kan. Fili ye min ye, hali a kun k'a fɔ Mali silamɛya, a ko ka silamɛya bɔ Mali kɔnɔ, o de ma ɲɛ dɔɔnin. N b'a fɔ an balimamuso ye ko a k'a fɔ ko Mali silamɛya. A silamɛw, ansaru, a y'aw cɛ siri, a ka Ala kira ka diinɛ défend. A b'a kan dɛ. Mais bi an tɛmɛna i tile musow ni ɲɔgɔn cɛ kan. An bɛ yɔrɔ min na, kira ka diinɛ yɛrɛ bi jɔ kira tile la k'a jira mɔgɔw la cogo di? An bi yen de. Silamɛya nege bɔra bɛɛ la. Balawu o balawu diɲɛ na, diɲɛ kɔnɔ, bɛɛ tɔgɔ dalen bɛ silamɛya la. Wa n ye silamɛ ye, o de b'a bɛɛ fitinɛ wuli fana. E bɛ se ka kɛ Ala ka diinɛ na cogo di? E bɛ ka dutigi faa ka bɔ a denninw kɔrɔ. Ala ka diinɛ tɔgɔ bɛ se ka fɔ e la cogo di? E bɛ ka dugu mumɛ faga. N bɛ fɛ ka mun fɔ? An ye diinɛ ta kira de nɔfɛ. Ne y'a f'u ye, bilahi, ni kuranɛ bonya cɛ, ne ye diinɛ in kalan de k'a étudier, k'a sɛgɛsɛgɛ, k'a ɲɛɲini. O de ye ne to a la bi. N'o tɛ, lahara Ala min bɛ ne juger, Ala b'a dɔn silamɛya min filɛ sen na, ko ne tun ma dɔ wɛrɛ ye o kɔ ni kuranɛ cɛ. Mun bɛ bɔ a la? Bilahi, ne tun bɛ bɔ a la. Ala tulo b'a la. Mais min bɛ senna, nkalon silamɛya de don, nkalonfin, juguya. N ti maa wɛrɛ ye, ni maa wɛrɛ tɛ se ka jɛ, ne ni maa wɛrɛ tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan. Maa o maa tɛ ne ta kɛ, o ye n jugu ye. O diinɛ bɔra min? An y'a ta kira min na, an ka na kira yɔrɔ la, sallallahu alaihi wasallam. Mɔgɔ minnu ka jugu silamɛya ma diinɛ bɛɛ ye, diinɛ min ka jugu silamɛya ma diinɛ bɛɛ ye, o ye yahudiyaw ye. Kuranɛ ko ten. Olu minnu ka jugu, yahudiyakɛ dɔ ni kira ka so tun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ, a bɛɛ b'o kisa dɔn. Pour que ka kira dalaɲini, n'a ye ɲama furu, a b'a fɔ a ka jɔn ma k'u ka a bɔn kira ka so. Minnu ye burusi kɔnɔna kɛ, anw burusi kɔnɔdenw b'o dɔn. Sow ni sow cɛ, kogo ni ngunguruninw de b'a la. I bɛ n'i jɔ ka na minɛ i balimamuso bolo, namugu dɔɔnin di, a b'a bɛɛ di kogo fɛ. Kogow man ca o la. Yahudiyakɛ ka ɲama de tun bɛ bɔn kira ka so, sallallahu alaihi wasallam. Mais kira, sallallahu alaihi wasallam, don dɔ la, a ko sahabaw ma k'a famana cɛ ma, k'u ko a man kɛnɛ, k'u ka taa fo. Ee, olu kamana ganna. A ko an ka taa. Kira taara, sallallahu alaihi wasallam. A sera da la, a ye ci bila k'a fɔ yahudiyakɛ ye ko a nalen b'a lajɛ. Yahudiyakɛ ka jɔn nana o fɔ, a ko ko mais ko jɔni aw bɛ ka jɔni tɔgɔ fɔ? Ko kira, ko Muhamadu kɔ, ko a bɛ ɲama bɔ min fɛ, ko ɔhɔ, ko a bisimila. Yahudiyakɛ hakili tiɲɛna. Kira nana sɔla salam ka n'a fo. Yahudiyakɛ ko a kɛra di? A ko non, tile damadɔ ma ɲama ye, a fɔra n ye ko i man kɛnɛ, n ko n bɛ n'i lajɛ sigiɲɔgɔnya kama. Yahudiyakɛ ko han? A ko mun b'i bila nin na? A ko n ka diinɛ, Ala de ye ne ci, Ala ye min fɔ n ye hinɛ don, Ala ye min fɔ n ye makari don, Ala ye min fɔ n ye kɛ maa wɛrɛ fɛ. Yahudiyakɛ ko kira ma ko ne dun ye si ban yahudiya la. A ko non, silamɛya ye diinɛ min ye, n'i donna a na don min na, kɔrɔlenw bɛ jɔsi. U ye yahudiyakɛ wuli k'a sigi, a tuubira Ala kira bolo sallallahu alaihi wasallam, a sara kunnandiya kan. Ne bɛ fɛ a ka mun lajɛ yan? O tuma na Ala kira ye silamɛya jugu fin k'a gɛrɛ a la ka taa fɔ a ka so. Ɛ, e bɛ se ka ban jɔnni na dugukolo kan ko e t'o fɛ kun? O tuma na e bɛ kira ɲɛ wa? E bɛ kira ɲɛ la? Nin ye kisa de ye, n y'a f'u ye, mais mɔnɛ don, mɔnɛ don, mɔnɛ don. Anw kuma da bɛ ɲini ka tugu, anw kuma da bɛ ɲini ka tugu, mais an kuma da tɛ tugu ka kuranɛ to yen, mais lahalaya ko cogoya action o bɛ fɛ k'anw dɛsɛ ka kuma, mais an bɛ kuma parce que anw ka kuranɛ bɛ yan, o ma falen. Degun min ye Mali sɔrɔ sisan, hali bi a bɛ yen, mɔgɔw bɛ ka faga yɔrɔ la, joliw bɛ ka bɔn, balow bɛ ka jeni, duguw bɛ ka wuli, bɛɛ kamana ganna. Mais an balima dɔgɔnɔw fɛ yen, u ye mɔgɔw faga faga fagacogo jugu la. Mun kɛra? Pape chrétien, chrétienw ka ɲɛmɔgɔba pape, a y'i jɔ a ka chrétien bɛɛ cɛ la, a ko a mɔnɛnen bɛ Mali fɛ, Mali sɛgɛnna. A ko ni minnu bɔra, a ma bɛn a ma, a ma jɛn n'a ye. Kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔba pape de ye nin fɔ, ko tɔɔrɔ min ye Mali sɔrɔ, a ma bɛn ale ma, a ma bɛn a ma. Ka tila ka dugawu kɛ suw ye, ka dugawu kɛ Mali yɛrɛ ye, kerecɛnw ka ɲɛmɔgɔ. Mais anw ko peut-être an bɛna kuma da sɔrɔ, an bɛna suraka dɔ kumakan mɛn, arabu dɔ bɛna kuma, silamɛya diinɛtigi dɔ bɛna kuma ka silamɛya bɔ bolo la. Mais fo an filɛ sigiyɔrɔ min na, antenne bɛ ka munumunu fan bɛɛ, an ma cɛ kelen sɔrɔ, cɛ kelen arabu arabuw tɔgɔ la min da sera a ma ko anw y'o sɔrɔ, ko nin ma bɛn o ma, anw m'o sɔrɔ. Suraka si, an m'a mɛn k'o suraka ko k'a kana kɛ. An m'a mɛn u ka alimami da, an m'a mɛn u ka wajulikɛla da, an m'a mɛn u ka karamɔgɔ da. Oui, anw b'a dɔn diinɛ tɛ arabuw ta ye, diinɛ ye Ala ta ye, wa anw tɛ arabu batola ye. Mais kira tun ye arabu ye kama, olu bɛ ka wari b'u ka jamanaw na ka na di mɔgɔw ma k'u bɛ silamɛya dɛmɛ, k'u bɛ misiriw jɔ. Ni nin degun ye Mali sɔrɔ, an tun kan ka an ka diinɛ mɔgɔ dɔw kumakan mɛn. Mɔgɔ ma kuma, mais kerecɛnw y'u ka solidarité jira an na, les chrétiens. I b'a dɔn o kɛra cogo min na, o de ye ne tɔ da la, ne dalen don, ne bɛ sa silamɛya la, mais n bɛ fɛ ka min f'u ye dɛ, don o don Ala bɛ na ni dalilu dɔ de ye min b'i da Ala yɛrɛ la, k'i da Ala kira la, k'i da kuranɛ na. Don o don i bɛ baara kɛ ni hakili ye, don o don i bɛ danaya sɔrɔ kuranɛ na. San 1400 ni kɔ, an b'o de la bi, mais kuranɛ ka aya dɔ nana jɔ. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lillazina amanu allazina qalu inna nasara. Ala ko silamɛw ma kuranɛ kɔnɔ suratu maida aya 82, a ko n kalenna Muhamadu a fɔ silamɛ ye k'u bɛna mɔgɔ minnu sɔrɔ, minnu ka teli ka kɛ u fɛ, minnu ka teli k'u kanu, minnu ka teli k'i jɔ u kɛrɛfɛ hɛrɛ ni degun tuma na, k'u kana siga dɛ, o ye mɔgɔw de ye ko minnu k'olu ye kerecɛnw ye. Suratu maida aya 82, maida aya 82, ko n kalenna, ne Ala kalenna, Muhamadu e ni silamɛw tɔw muminu min ka teli k'aw kanu ka jɔ aw kɛrɛfɛ hɛrɛ ni tɔɔrɔ la, k'o ye mɔgɔw de ye minnu ko k'olu ye kerecɛnw ye, k'u ye nasaraw ye. Aa san 1400 ni kɔ, mais bi o dɔnna Mali la ko papu y'a ka nisɔngoya jira Mali ka degun na, mais an yɛrɛ bɛ ka suraka kan min fɔ, taala nazahabu najilisu naakulu nazahabu ila maka, taatɔ don Maka hiji la, mais an ma kelen mɛn, an m'a mɛn suraka si fɛ, suraka jamana si, arabu jamana si tɛ yen ko an y'o ka kuma sɔrɔ, ko an y'a sɔrɔ, ko anw y'a sɔrɔ ko nin ma bɛn a ma. Mais alhamdulillah, silamɛya bɛɛ ye kelen ye. An balima ivoirien, Côte d'Ivoire karamɔgɔw kumana, Laginɛ karamɔgɔw kumana, u nana Nizeriya karamɔgɔw ta jira an na. A bɛ k'a f'u ka kan de la, cɛ bɛ k'a kɔrɔ fɔ n ye. Degun ni tɔɔrɔ min bɛ Mali kan, k'a ɲɔgɔnna b'olu kan ko, mais u bɛ kasi Mali ye. Nizeriya, a tɔgɔ ye di, Sénégal, an ye olu ka kutuba sɔrɔ min na, u y'u ka ŋaniya jira k'a fɔ Mali degun y'u ka degun ye. Silamɛw bɛ tan de, silamɛ bɛɛ bɛ fa ni ba de la. Ni tɔɔrɔ ye silamɛ kelen sɔrɔ, silamɛ bɛɛ de kunko don. Ni degun ye silamɛ kelen sɔrɔ, silamɛ bɛɛ kun cɛsiri yɔrɔ don. Frontière, tubabu de ye frontière kɛ, mais Ala m'a kɛ dɛ, tubabu de y'a kɛ. Nasara, olu de ye frontière kɛ. Sinon farafinw, an bɛɛ kelen, an bɛɛ fa kelen ba kelen. Mais an bɛ Ivoirienw fo, a silamɛw y'u ka solidarité jira an na. An bɛ Laginɛ fo, u y'u ka solidarité jira an na. An bɛ, a tɔgɔ ye di, Sénégal fo, an bɛ Nigéria fo. Ninnu bɛɛ y'a jira u ka kutubaw la, juma kutubaw la, k'a ma bɛn u ma, k'a man ka kɛ. Munna n bɛ fɛ k'a fɔ ye, mɔgɔ minnu bɛ degun ni silamɛya ye, u jo don, mais u kana degun ni silamɛya ye dɛ, u ka degun ni bi silamɛya de ye. U ka degun ni bi silamɛya ye. N ye min fɔ ye, n ye kisa de fɔ ye. Kira taara yahudiya fɛ yen, o dama tɛ. Sidina Umar, kerecɛn dɔ de tun b'a bolo so kɔnɔ ye, a ka baara la, a b'a furakɛ fana. A bɛ Sidina Umaru furakɛ, le chrétien, a bɛ Sidina Umaru furakɛ. Laadiri don. Umaru dara a la. Tuma bɛɛ Umaru b'a fɔ a ye: cɛ, n'i sɔnna ka tuubi, an b'i nommé k'i bila silamɛw ka fɛn dɔw ɲɛmɔgɔya la. Kerecɛnkɛ bɛ yɛlɛ, a b'a fɔ ko n y'a mɛn o Umaru, n bɛ to nin na fɔlɔ. Mais Umaru ma bere d'a kun, a ma muru turu a la, a m'a fa neni, a ma. A b'a ka so de, a bɛ to dun ye. Chrétien o tɛ kisa ye wa? O bila, kuranɛ ta. Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko heyi, silamɛw, silamɛw, an ɲɛ bɛ mɔgɔ minnu na boliso kɔnɔ, u bɛ boli de sɔn, u bɛ boli de sɔn. N'u ɲɛ gana, u bolibaatɔ nan'u kalifa aw silamɛw ma ko i ka jɛn n'a ye, i ka du bɛɛ ka sa kelen nɔfɛ. A faamuna? Ala ko cogo di ko a kalifa minɛ? Mɔgɔ bolila ka na, juguw b'a nɔfɛ, e y'a kalifa minɛ. Ala ko a minɛ. I b'a minɛ mun kan? An bɛɛ bi sa, mais fɛn t'ale sɔrɔ, an bɛɛ de bi sa. Ala ko kafiri boli sɔnna boli boli ko n'a nana kalifa silamɛ ma, Ala ko silamɛ ma fa ajiruhu, fa ajiruhu, a fɔ ko a bisimila, siyɔrɔ di boli sɔnna ma, to d'a ma, na d'a ma, hatta yasma kalam Allah. N'i tilala dun, a hakili sigilen, Ala ka diinɛ fɔ a ye. N'a sɔnna o don, n'a ma sɔn, a to kalifa kɔnɔ. A ɲininka ko n ka mun kɛ? Aa, a ko donimanakaw de bɛ nɔfɛ, nka n bɛnkɛ bɛ Safo, n'i ye yen sɔrɔ, o y'a ɲɛnen ye. Ala ko ko a se Safo, summa ablighuhu ma'amana. A ko ko yɔrɔ min b'a hakili sigi, ko silamɛ ka boli sɔnna dɛndɛ ka taa bila hakili sigi yɔrɔ la. Anw ka kuranɛ ko ten. Ɔ, jɛni bɛna Ala ka dugukolo kan ko i ka jalamugu ka bon, kɔlɔsi b'i bolo, e ye jɔn ye? Tiɲɛ ki ko e bɛna kuma Ala ka kuma kɔfɛ. E ye jɔn ye? Alors, n bɛ fɛ a ka min faamu silamɛya la, silamɛya tiɲɛ ye hinɛ de ye. Kafiriw la, i ka tɔɔrɔ kana s'u ma, i ka degun kan'u sɔrɔ. Kiiritigɛla delila ka kiiri tigɛ kafiri ni Seydina Ali cɛ. A ko Seydina Ali ma, i ko i denw ye seere ye, an t'i denw ka seereya minɛ. Ni seere wɛrɛ t'i bolo i denw kɔ, an bɛ fɛn di yahudiyakɛ ma, e t'a sɔrɔ. Walahi, juge bɛ ka k'a juger tuma min na, a y'a dɔn kɔtɛrɛ in ye Seydina Ali ta ye. A y'a dɔn, a y'a dɔn ko Ali ta don. Mais comme dalilu tɛ Seydina Ali bolo Ala ka sira kan, o kɔrɔ ye di? Yahudiyakɛ ko ale ta de ye fɛn ye. Seydina Ali ko i ta tɛ, ko nin ye ne ta ye. Yahudiyakɛ ko ale y'a san, halala don. Seydina Ali ko ko nin y'ale ta ye, nin b'ale bolo, ko bɛɛ b'a dɔn. U ye ɲɔgɔn cɛ ka taa kiiritigɛla fɛ yen, silamɛw ka kiiritigɛla. O ko Seydina Ali ma ko tari seere b'i la? Seydina Ali ko ɔhɔ. Ko e seere ye jɔni? A nana n'a denkɛ fila ye, Hasan ni Hussein. A ko ninnu ye ne seere ye. Kiiritigɛla ko a ma ko wayi, ko an dan bɛ ninnu na, u ka bon an bolo, an b'u fɛ, parce que Ala kira ko ko lahara funankɛw ka kuntigi ye nin fila de ye alijinɛ kɔnɔ. K'o ye bonya da ye, nka u fa ye e ye, u fa ye e ye, an t'u ka seereya minɛ k'u bɛ jo di u fa ma, an t'o minɛ. Ni seere wɛrɛ b'i bolo, o ka na. Seydina Ali ko seere wɛrɛ t'ale bolo Ala kɔ. A ko Ala t'i jigin ka kuma ko tuma na dalilu t'i bolo an bɛ se k'a d'i ma ni min ye. Ko yahudiyakɛ, taa n'i ka kɔtɛrɛ ye. Silamɛya ye nin kɛ ka ko ja kafiri la. Yahudiya aladu hasmil islam, kiiri jara a la ka Seydina Ali bin. Yahudiyakɛ ye kɔtɛrɛ ta. Ee, a ko k'a di ma, a ko silamɛya ye kabako ye. Ɛ, ko ka Seydina Ali ɲɔgɔn bin ka ne gagner, ko walahi n bɛ n ka diinɛ bila bi ka don aw ta la. Kɔtɛrɛ ye Ali ta ye, nka ne m'a suɲɛ dɛ. Su fɛ ne bɛna n ye kɔtɛrɛ fililen ye sira kan, nin dugu in sira kan, n y'a ta. Ma suɲɛ dɛ, nka ne ta tɛ. Ɛlikadi y'a minɛ i k'a d'a tigi ma. Yahudiyakɛ tuubira. Cɛw donna diinɛ na ni silamɛw jogo de ye, mais bamuru tɛ dɛ, n b'i fa tɛ dɛ, n bɛ n ye tahadi kɛ o. Mali karamɔgɔw dama tɛ, diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ, diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ, ni aya kelen sɔrɔla ko Ala ko an ka mɔgɔw faga ko f'u ka kɛ silamɛ ye, mais difawu tɛ ani nafsi. Ne tɔɲɔna, n bɛ bamuru ta ka n yɛrɛ ɲini. N ka sira minɛna, n bɛ bamuru ta ka n ka sira bɔ ka taa. N'o tɛ ko Ala ko an ka bin mɔgɔw kan k'u fa, n b'a ɲini diɲɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛ u ka n dɛmɛ ka aya kelen di yan, n bɛ bɔ silamɛya la ni kuranɛ cɛ. Ko Ala ko ko an ka mɔgɔ faga ko fo a ka kɛ silamɛ ye, c'est à dire ni ne y'a ye ni kuranɛ cɛ, n bɛ bɔ nin diinɛ na pewu. O tuma na a ye kuma karamɔgɔ bɛɛ fɛ sa ko an bɛ aya in kɔnɔ. Tiɲɛ don, ni mɔgɔ min y'a f'u ye ko fagali aya bɛ kuranɛ kɔnɔ, a b'a kɔnɔ. Ne ko première guerre mondiale ye mɔgɔ miliyɔn joli faga? O bɛ kuranɛ kɔnɔ, o taara kuranɛ kɔnɔ. Deuxième guerre mondiale ye mɔgɔ miliyɔn joli faga? O aya taara kuranɛ kɔnɔ, o taara hadisa la. O tuma na n bɛ n yɛrɛ ɲini, bin kɛra ne kan, ne bɛ n yɛrɛ ɲini. Ani taa bin mɔgɔw kan u k'i ta kɛ kelen don wa? Jihadi aya bɛ kuranɛ kɔnɔ. Jihadi bɛɛ tɛ bamuru ta ye. Jihadi de kɔrɔ ye ko cɛsiri ni jija. Cɛsiri ni jija, o de ye jihadi ye. Alors mais i b'a kɛ ni bamuru ye wa? I b'a kɛ ni bere ye wa? I b'a kɛ n'i ka daba de ye wa? I b'a kɛ ni mazɔn tiriwali ye wa? Jihadi mana na, a bɛ kɛ. Nka ni jihadi min ka kan ka kɛ ni muru ye, o bɛ kɛ ni muru ye. E ni maa ko a tɛ fari la, ɛ ni bere t'a bolo, e yɛrɛ y'a dɔn i bɛ s'a la, i b'a susu. Mais ni bere b'a bolo, i yɛrɛ bɛ bere ɲini. Ni muru b'a bolo, i bɛ muru ɲini. Ni marifa b'a bolo, ni marifa bɛ sɔrɔ i yɛrɛ fɛ, i bɛ marifa ta. Silamɛw ye jihadi o jihadi kɛ, jihadi fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ, an karamɔgɔ, a ye mɔgɔ faga o, a ye mɔgɔw faga o, fo kuma ka kɛ Ala ta ye o, fo ko ka kɛ Ala ta ye o, a bɛɛ nana binkanni kɔfɛ de. A fɔ karamɔgɔ bɛɛ ye san binkanni ni aya kelen sɔrɔ la, ko a k'a d'i ma ko an ka taa bin mɔgɔw kan, n'o bɛ yen. Mais n'o yera yen, n'i ko ten, o tuma na i ye Ala kira kɛ Ala sɔsɔla ye. Kerecɛnkɛ nana n'a den fila ye, ale tuubira. Setigiw don, setigi mana don fɛn min na, o jama bɛ caya. Kerecɛnkɛ ko kira ma, n denw bɛ voyage la, n'u nana n bɛ na n'u ye, u bɛna don silamɛya la pour que an ka alijinɛ sɔrɔ. Kira ko baasi tɛ sɔrɔ sira. Kerecɛnkɛ denw nana, kerecɛn tɛ bilen, a kɛra silamɛ. A y'a denkɛ fila ta ka na kira yɔrɔ la, kisi nɛɛma b'a ma. A ko denw ma ko a bɛna don silamɛya la. E denw ko, an fa, an ma silamɛya faamu fɔlɔ dɛ, i t'i muɲu dɔɔni. E a ko non, k'a bɛ don. A taara ni denw ye kira yɔrɔ la, sallallahu alaihi wasallam. Kira ko denmisɛnninw ma ko aw ta ye jumɛn, aw bɛ don wa? Aa, u ko mais an fa de nana n'a ye, an ko a k'i muɲu dɔɔni parce que anw ma silamɛya in faamu, an ko a k'i muɲu. Fa ko non, n ti muɲu, a bɛ don a la de, a ti jeni ne ɲɛna, a bɛ don silamɛya de. O yɔrɔ bɛɛ Jibirila jiginna kira kan, a ko a fɔ cɛkɔrɔba ye ko la ikraha fi din qad tabayyana rusudu minal ghayy. Ala ko Muhamadu, a fɔ cɛkɔrɔba ye ko jagoya tɛ diinɛ na, jagoya t'a la, mɔgɔ tɛ jagoya ka kɛ silamɛ ye. N'a ka di min ye, a to yen. Ɛ kuranɛ ka nin kɔfɛ, an bɛ jɔnni ka kuma mɛn ko an ka hinɛ kafiri yɛrɛ la? Ne y'o de fɔ malikaw ye, n faso karamɔgɔw, les Maliens, n ko a y'aw kɔlɔsi. Ni fa bɛ min fɛ, i fa ɲininka. Ni n ko fa b'i fɛ, mɔgɔ t'i wolo gansan, mais ni i fa tɛ hakilima ye, fa t'i fɛ. Alors Ni fa b'i fɛ, t'i fa ɲininka dɛ. N'a ti Mali histoire dɔn, k'a ka dɔ cɛkɔrɔba dɔ fana ɲininka, o ka Mali histoire f'u ye. Bere ma, silamɛya ma don Mali la ni bere ye. Muru ma don, wari wari ma na n'a ye. N bɛ wari d'i ma i ka kɛ silamɛ ye, n bɛ misiri jɔ i ye i ka kɛ silamɛ ye. Silamɛya ma don Mali la tan. N bɛ fɛ Mali wajulikɛlaw k'a dɔn, u bɛ ka kafiri minnu fa n'u ba neni, o kafiriw de ye silamɛya reçoit yan. Bolisɔnnaw, jotigiw, olu de ye silamɛw reçoit yan. Mɔgɔ fɔlɔ minnu tuubira ka silamɛya faamu, n'olu nana an fɛ, u bɛ taa yɔrɔ min na, a bɛɛ bolisɔnna de ye ani kafiriw. A bɛ faamu, mais o bolisɔnna, u bɛ taa jigin olu de ka dunanya la. Bolitigi bɛ so dɔ ɲini ka silamɛkɛ n'a ka kuranɛ bila yen. Ni dumunikɛ kuma sera, u b'a yɛrɛ ka shɛ bila ka taa d'a ma k'a k'a kantigɛ, ko parce que k'u k'u t'olu ta dun. Morikɛ yɛrɛ de b'a ka shɛ kantigɛ, a bɛna di kafiri bolisɔnna muso ma, a b'a tobi ka taa di morikɛ ma, ko parce que k'u k'u ti bolisɔnnaw ta dun. Mali silamɛya nana ta ka bamanan nɛgɛ dɔɔni dɔɔni. Ɛ, Jara ni Kulubali dɔ ma jɔ micro la sisan ko yan alimami don. Ɔ, bere tar'u fɛ wa, muru tar'u fɛ? Bere ma ta u fɛ. U yɛrɛ ye ko ye, hinɛ ni makari don f'u y'a faamu. Don nana, Jaraw bɛ alimamiya la, Kulubaliw bɛ alimamiya la. A y'u ɲininka ni bere taara min fɛ. Tuma n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn, silamɛya nana ni nin hinɛ de ye. Mais gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn? N y'a fɔ n ko min ka jugu kerecɛnw ni yahudiya yɛrɛw ye, o de ye minnu profitera ni silamɛya ye politiki tɔgɔ la. O kɛra, o ka ca san 1000 ye bi. Silamɛw ye guerre o guerre kɛ, a guerre 100 o 100, i bɛ taa sɔrɔ 80 bɛɛ ye an bɛ masaya ɲini ka mɔgɔw mara. Mais n'u b'a kɛ, u b'a kɛ ni silamɛya tɔgɔ ye pour que u ka jama sɔrɔ. A bɛ ka Artugrul lajɛ o. Ɔ, a y'a daminɛ Artugrul daminɛ na kɛ. Cɛkɔrɔba bɔra de, sigiyɔrɔ t'u bolo. A bɛna yɔrɔnin dɔ ɲini a n'a denw ka se ka sigi yen ka sɛnɛ kɛ ka balo. O yɔrɔ ɲini de taara laban ka mɔgɔw minɛ ni silamɛya tɔgɔ ye, fo Faransi, fo Poitiers, u ye misiri jɔ yen. U y'a bɛɛ minɛ ka taa parce que kɛlɛ kun fɔlɔ jar'u la dɔrɔn, u ko segin kɔ tɛ yen bilen. Mais u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni tɔgɔ jumɛn ye? Silamɛya tɔgɔ. Mana hali bi o kelen de bɛ sen na. Hasbunallah. Diinɛ in a jɛlen don. Diinɛ in bɛ kerecɛn mara, a bɛ yahudiya mara, a bɛ bolisɔnna mara a ka boliso kɔnɔ, fo a bɛ tuubi ka fara a kan. Ɔ, kuranɛ m'a yira o la sisan, san 1400 ni kɔ, Ala y'i kale ko maa min bɛ se ka hinɛ aw silamɛw fɛ, maa min bɛ se k'aw kanu ka jɔ aw fɛ tɔɔrɔ ni hɛrɛ la, ko kerecɛnw don. Papu ni ce, papu ni ce. Mais anw bananen don, an tɛ tubabukan mɛn, on est désolé. An ma arabu si kan ko mɛn. A dun bɛ ka fɔ ko diinɛ ye arabu de ka diinɛ. Arabu ka diinɛ tɛ dɛ, arabu dɔ de nana n'a ci ye. Médecine, ka kɔnɔ fara, ka kɔnɔ baara, ka tila k'a dilan, n'a sɔrɔla allemand dɔ de y'a inventé, irisiw tɛ k'a kɛ yan, Faransi tɛ k'a kɛ wa, Mali tɛ k'a kɛ wa? Ɔ, mais min y'a inventé, est ce que ko ni tugulen b'o kɔ wa? Tugulen t'a kɔ, tugulen b'a ka nafa de kɔ, a ka nafa. Tuma an tugura silamɛya kɔ silamɛya nafa de kama, an ma tugu silamɛya kɔ arabuya kama. O tuma na, Ala k'a n'aw dɛmɛ vraiment. Karamɔgɔw, a y'a jija a ka silamɛya défend. Kira, kira lamaloyara, kuranɛ lamaloyara, silamɛya lamaloyara. Mais a kɛra i n'a fɔ silamɛ karamɔgɔw ma foyi dɔn diinɛ na. Bɛɛ kɔni bɛ k'a taabolo défend, mais silamɛya yɛrɛ maa si tɛ k'o défend. Wa nin bɛɛ jigi bɛ alijinɛ kan, nin bɛɛ jigi bɛ alijinɛ kan. Ni Ala sɔnna, ni Ala ye sigi wɛrɛw nɔgɔya an ye, an bɛna kutuba kɛ arabukan na, arabu yɛrɛw k'a faamu ko an degunna. Kafiriw ka jɔ anw fɛ aw ka fɔ la, kerecɛnw ka jɔ anw fɛ aw ka fɔ la, aw yɛrɛ minnu ye k'aw de ye kira somɔgɔw ye, kelen ka kuma ma mɛn fo an bɛ ka siga yɛrɛ, fo an bɛ ka siga yɛrɛ. Amin. An y'an faso kalifa Ala ma, Ala ka Mali kɔlɔsi, Ala ka Mali kɔlɔsi. Nka ko in caman bɛ yen, fanga de b'a kɛ dɛ. Balawu caman bɛ Mali kɔnɔ diinɛ ko la. Ne tɛ maa si neni, n t'a fɔ maa si jalaki don ni fanga tɛ. Politigi filɛ, politigi mɔgɔ caman bɛ yen, politigi mɔgɔ caman, a bɛɛ ko tɛ, mais caman bɛ yen, olu mago bɛ mun na? K'a cɛ ka k'u kunna. N'i y'u fa neni, a bɛ bɛn u ma, n'i y'u ba neni, a bɛ bɛn u ma, janko u ka se k'a sɔrɔ. Alors jamana cira olu de ɲɛ na, kuma jugu in bɛɛ fɔra, u y'a mɛn. Mali ta ma fɔ dogo la o, ayi, n ko a ma fɔ dogo la. An filɛ tasuma min na nin ye, a ma mɛnɛ mɔgɔ si ɲinɛ ma. Faamaw mago ma k'a la, u y'a kɛ laissez-passer ye fo an filɛ tasuma kɔnɔ. Anw ye fɛn bɛɛ f'u ye, anw ye fɛn bɛɛ f'u ye. Silamɛya diinɛ ma se nin na. Man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. N'a ka di i ye kɛ silamɛ ye, n'a man di i ye kafiriya. Mais mɔgɔw t'i lafiya. Ne ye silamɛ ye, nka maa wɛrɛ t'i lafiya. Faamaw y'u da da a kan fo folo ye kan koori. An filɛ o ɲani o ɲangata de kɔnɔ. Cɛ, n'u tun ye Hayidara lamɛn, an tun tɛ se yan. N'u tun ye Hayidara lamɛn, an tun tɛ se yan. Diinɛ sera nin na wa? E ko i ye silamɛ ye, ne ko n ye kafiri ye, min ka jugu n ka tɔɔrɔ kana se e m'a fɔ janɛmɛ bɛ kafiriw ye wa? Silamɛw de tɛ taa alijinɛ na wa? Ɔ, a ye taa kɛ, mais mun na ne tɛ sunɔgɔ? Mali faamaw, a y'a ɲɛ yɛlɛ, réveillez-vous. Mais anw ta kɛra wajuli ye sa. Kira y'o de fɔ ko as-sa'idu man wu'iza bi ghayri, ko mɔgɔ kunnandi de ye maa ye, maa wɛrɛ kɛra k'i waaju. Nka ni e yɛrɛ kɛra ka mɔgɔw waaju, o ye balawu ye dɛ. Bi a filɛ, a kɛra cogo di Burukina? A manamanakan fɔra ye, a kɛra cogo di Laginɛ sisan? Laginɛ, a manamanakan fɔra ye sisan sisan, a kɛra cogo di? U ye dan sigi a la k'a tigɛ cari. Dan tɛ dɛ, k'a tigɛ cari fo ka Gine sa ɲɔgɔn tɛ fɔ Gine, fo ka Burukina sa ɲɔgɔn tɛ fɔ Burukina, mais a ba kelen bɛ fɔ Mali la yan. N b'a fɔ wa, ne de y'a seere ye, a ba kelen bɛ fɔ yan. N b'a fɔ, n b'a garanti, a ba kelen bɛ fɔ yan. Mun na? Mais mun na? O tuma Mali de ye Makan ye wa? Kira bɔra Mali la yan wa? Ah, mais an k'an ka kuranɛ kɔlɔsi. Kuranɛ ye hinɛ ni makari de fɔ. Kuranɛ ye an jugu minɛ cogo ɲuman de fɔ. Kafiriw bɔra Makan ka na bi Ala kira ka Madinɛ. Kira ser'u la, a y'u minɛ ka u sirila juru la, jɔn juru, Madina. Kira bɔra ka don ɲɛgɛn na, a seginmatɔ, a y'a sɔrɔ a binaakɛ bɛ ka ŋuna, Abbas. A donna so kɔnɔ, a ma se ka da. A ye ci bila ka sahaba dɔw wele. Ɛ, a ko n ma se ka sunɔgɔ. A ko walahi, n don dɔ n ye n binaakɛ ŋunankan mɛn. A ye sunɔgɔ tigɛ ɲɛ na. Kafiri ko a bɛna a faga de. Kira y'a minɛ, a sirilen don juru la. U kafiri caman de don. Mais a y'a binaakɛ ŋunankan mɛn, a ma se ka sunɔgɔ. A binaakɛ kafiri bolisɔnna. Kira ko ko o sahabakɛ ma ko a t'u foni. O ko ko baasi t'a la. U taar'u bɛɛ foni, u ye juru b'u la. Hinɛ ni makari, anw ka diinɛ ye nin de, anw ka diinɛ ye nin de. Ala k'an n'aw wasa. An ka jamanaw, Ala k'u kɔlɔsi. An ka jamanaw, Ala k'u tanga. Ala k'an yɛrɛ tanga a kɔnɔ. Ɛɛ, Ala ka don ɲuman yira Mali la. Ala ka don ɲuman yira Mali la. Ala ka joli jɔ Mali kɔnɔ. Ala ka joli jɔ Mali kɔnɔ. Ala ka joli jɔ Mali kɔnɔ. Ala k'an n'aw sutura. Ala k'an n'aw wasa. Ala ka garisɛgɛw foni. Aw bɛɛ y'a ka baara bila ka na yan. A kɛra min kama, o tigi b'a dɔn, o ye Ala ye. Dɔrɔmɛ ti d'i ma yan. Waati kɛ musaka kɔ dɛ. Min bɛ sen na ni min t'a dɔn, o k'a dɔn musaka don. Mais tɔn bɛ k'a kɛ fi sabilillah, Ala ka diinɛ kɔrɔtali de kama. Ansaru, aw sara bɛ Ala bolo. Mais n b'a fɔ karamɔgɔ ye, anw k'an cɛsiri. Ala kira nana ni fɛn min ye, a kana bi. Hinɛ don dɛ, makari don, k'i jugu bilasira, ka sabali, ka muɲu. Ɔ, nka ni min ti ɲɛ, n b'i yɛrɛ ɲini kɔ. Yɛrɛ ɲini dagara o yɔrɔw fana. O ni bi mɔgɔ ka ti kelen ye dɛ. Ala k'a n'aw sutura. Ala k'a n'aw wasa. Ala kana an malo, Ala kana an labila. Ala ka don an ni juguw cɛ, Ala k'an waso kan. An ka jamanaw, Ala k'u lafiya. Tɔɔrɔ ma se jamana minnu kɔnɔ, Ala kana se. Degun ma se jamana minnu kɔnɔ, Ala kana se. Ala ka an lafiya, k'an hakili sigi. Ala k'an lafiya, k'an hakili sigi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Unsurna wansurna waqdi hajatna wa farij hamana. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin. Salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Ko ka baya kɛ, n ti fila fara Ala kan, n ti fila fara Ala kan, n ti sonyali kɛ, n ti jɛnɛya kɛ, n ti n den faga, n ti namara kɛ n sen kɔrɔ, n t'a kɛ n bolo kɔrɔ. Ni kira Muhamadu ye n bila baara ɲuman min na, n b'a kɛ. Ala k'a n'aw dɛmɛ, Ala ka yafa an ma. Sɔli ala rasul. Baara in kuncɛra nin cogoya in de la, n'o ye Mazari Sherifila, ka bɛn mɛ kalo tile 29 ma. Kuranɛkalan min kɛra jamana ye, malidenw ye, an fa n'an karamɔgɔ Seyidi Usman Madani Hayidara n'a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ye, an b'a ɲini Ala fɛ, Ala ka dugawu ninnu minɛ, ka Ala deli si ni kɛnɛya, Ala k'o di an ka cɛkɔrɔba ɲuman in ma, ka Ala subhanahu wa ta'ala deli an ka jamana basigi ni hɛrɛ, Ala ka don a kɔnɔ. An bɛ siran fɛn o fɛn, Ala ka don a n'a cɛ. An ka hɛrɛ bɛ ko minnu na, Ala ka u kun ɲɛsin an ma. An bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye, ka dugawu kɛ an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen, ka Ala deli, Ala ka waati wɛrɛ jira an na. Wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, f'Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, nkalon tɛ se ka tiɲɛ bi. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne tiɲɛ wulila, namara sikolonbaw yo. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Tiɲɛ wulila, saraka jugu bɔ mori yo. Tiɲɛ wulila, Ala ka tiɲɛ dɛmɛ. Ne ko tiɲɛ wulila, dabali jugu kɛ mori yo. Tiɲɛ